Jɛnsɛnba bama farama ji bɛ la jalaki tɛ bama ma fana kɛra dangana tɔgɔmabaga ye julufɔ kɔrɔ ye kan kɔni sen bɛnna maa diyara ɲɛ n'o ye yaku ye a n'a ka kalanden jak solomani ka kalanden n'i ka nin cɛ kun fɔli fɔ ne bere siribe kun bi ni nin ɲagaran fɔli fɔ ne bere siribe kun bi yanni ka kuma fɔlɔ n bɛ ala barika la ka ala fo k'a fɔ ala ye ko alihamudulayi rabi aramina wa taala 2020 tɛmɛna an donna 2021 kɔnɔ 2021 sɔrɔlen ni ka taa ka di ayi ma ka bɔ ni misi kelen misi o ye jafɛrɛnba ta ye ani kɔntɔrɔn ani kunbɛrɛn ta ye kɔntɔrɔn n bɔra worobilen fila de ka la bankɔrɔ kan bankɔrɔ fila k'a ta k'a d'i ma ka la sɛ caman kan ala folen kɔfɛ n'an ye ala fo wajibi don an b'a kira fo n'an y'a kira fo wajibi don an b'an fa n'an baw fo n'an y'u fo dun an b'an hakili lase an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ minnu y'an kalan ka ɲa ka sira yɛrɛ na sira min b'anw nafa ka mɔgɔ wɛrɛ nafa maa minnu mago b'a la kɔni ni yaku ka nin kɔni fɔ fɛn fɔ ne bere siribe kun n sigilen to n ka dana jɛtɛ dana peresidan ka joyi fa kɔntɔrɔn jojugu fa kɔntɔrɔn boli fa kɔntɔrɔn bolotigi yɛrɛ faga kɔntɔrɔn a bɛ ne bere siribe hakili dayɛlɛ ka n ja don n yɛrɛ la kɛ yaku kɛra a yɛrɛ yɛrɛ ne fɛnɛ de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye farafinna musa jɔdɔ ka kalanden yaku solo de y'a kalan k'e labila ka tila d'i ma o de kama e fɛnɛ sigilen ne fɛnɛ kunna bi ka fɔli kɛ ne fana kun n tɛ n karamɔgɔw fo i ɲɛna wa yaku i k'a lɔn ko kalanden karamɔgɔ tan tɛ kɛla lɔnnikɛla ye wa dana jate tɛmɛ président joli fa kɔntɔrɔn jojugu fa kɔntɔrɔn boli fa kɔntɔrɔn bolijugu fa kɔntɔrɔn ne karamɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ n bɛ foli lase o ma fitiriwaleya man di ye ni fitiriwale ko diɲɛ na n'a y'i lamina aa n'a m'i lamina lahara n'i y'a fɔ n'a y'i lamina yɔrɔ lahara yɔrɔ la a jahanama kɔnɔ dɛ. Dana jate tɛna président n bɛ n kale kan siɲɛ yanni n ka baara nin daminɛ jamana nin kɔnɔ jamana kɔ kan yanni n ka n karamɔgɔw tɔgɔ fɔ cɛw ye cɛw k'a lamɛn yanni n ka n karamɔgɔ fɔ muso ye musow k'a lamɛn hali bi sa hali sini dana jate tɛna président n b'a yir'i la k'a tɛ talon ma ka n'a bila bi la faragɛla farafinna cɛ k'a lamɛn muso k'a lamɛn farafinw k'a lamɛn farajɛw k'a lamɛn maliyɛnw k'a lamɛn arabulakaw k'a lamɛn farafinnakaw k'a lamɛn nin ne bere siribe sigili de kuma k'i sɔn sule siribe denkɛ alamako siribe denkɛ jean paul den jamako denkɛ jijan dugukolo kɔ kan jijan dugukolo kɔ kan an tɛ jijan dugutigi ɲumanw fo wa n'o ye mugan taga fɛ ye n'i y'a mɛn dugu dugu ka di dugutigi kunnandi de don ne karamɔgɔ fɔlɔ ne y'o jɔn ye ni bɛ foli lase o ma ne ye kalan ta jɔn ma fɔlɔ fɔlɔ o de ye babugu y'a ye a salen don bi ala ka hinɛ a su la a su bonya bɛ ka woro la bonya bɛ ka ji la kɔntɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ n bɔlen babu y'a fɛ babu yɛrɛ ye ne kalan lɔnni na k'an kalan suya la k'an kalan donsoya la k'an n'a bila n bɔlen olu fɛ ka taa kalan ta yaya kante de fɛ n'o ye mamatumani denkɛ ye sikɔrɔninkaw la yaya kan ne de ye kalan ta yaya fɛ ka kalan ta yaya fɛ ka bɔ yaya fɛ yaya ye n labila k'a sira jan ne yaya kante ɲɛnama bɛ sikɔrɔnin bi a bonya an ka woro a bonya an ka ji la a n'a dɔgɔkɛ isa kante mamatumani denkɛ sujulu tigi ale de ne kalan suya la k'an kalan donsoya la k'an kalan somaya la k'a tila bila n ɲɛ n bɔlen yen min kɛ ne ko ten n ko cɛ bɛrɛ da ye saba ye fo ne ka taa n karamɔgɔ sabanan ɲini maliyɛnw k'a lamɛn farafinna k'a lamɛn farajɛla k'a lamɛn arabula k'a lamɛn ne bere sibe yɛrɛ sigilen don kunna ka sɔn dɛ ne mana bɔ ne da o de ye tiɲɛ ye n bɛna bɔ mɔgɔ tɔw da o ye kuma wɛrɛ ye dɛ n bɔlen yakante fɛ yen ka taa musa jalo fɛ yen. Ka taa Farabana, ka taa kalan ɲini a fɛ jamana nin kɔnɔ, jamana nin kɔ kan, fari faga ni kɛnɛ faga. Musa Jalo ye n bisimila ka n kalan k'a nabila ka tila ka tiɲɛ kan. Ka tiɲɛ basi ta k'o di ne ma, n'o ye kɔntɔrɔn de ye. Joli fa kɔntɔrɔn, joli fa kɔntɔrɔn, boli fa kɔntɔrɔn, boli fa kɔntɔrɔn. Farabana Musa Jalo ye bonya an ka woro la, bonya an ka ji la. Ale Jalo denkɛ ye bonya an ka woro la, bonya an ka ji la. Asan Jalo denkɛ ye bonya an ka woro la, bonya an ka ji la. Mali somaw ka ɲɛmɔgɔ, hali ni ɲɛmɔgɔ tɛ ye, Musa, mɔgɔ sigalen don i ma dɛ. Farabana Musa Jalo, i ka kalanden kumakan dɔ lamɛn. Ale Jalo denkɛ lamɛn. Asan Jalo denkɛ lamɛn. Abulo Jalo fa lamɛn. Abulo Kulubali karamɔgɔkɛ lamɛn. Saliku Tarawele karamɔgɔkɛ lamɛn. Moribabugu Musa karamɔgɔkɛ lamɛn. Manu Bagayogo karamɔgɔkɛ lamɛn. Jikɔrɔni Diri karamɔgɔkɛ lamɛn. Farabana Musa Jalo laadi tɛgɛ ani mɔgɔw dɔ dun, o tɛ kelen ye dɛ. Latigɛ ye Ala nɔ ye, ani mɔgɔw nɔ don, kelen tɛ. Musa Jalo kunun, Musa Jalo bi, Musa Jalo sini. E cɛ, san 30 Musa Jalo, e ko tun bɛna kɛ mɔgɔ bolo, sa sɔrɔ a banna o. Jeliya tɛ dɛ, walima sɔli de k'a ta k'a d'i ma. Latigɛ de y'i sɔrɔ, sɔmɔnɛjugu de wulila k'olu nɔ don. E y'a la sa, u ka sabali sa. N'u nɔ don, bikoya bila Musa Jaloya la wa? N'u nɔ don, bikoya bila tan wa? I la kalanden mankan don. Farabana Musa Jalo ka bere siri bɛɛ galalakaw ka jiginɛ kɔnɔ wulu. N'a ma bɛn sɔngɔ min ma, n'i bɛ se sumaya ko min na, k'i k'o lamaga. N'a ma bɛn mori min ma, k'i bɛ se mori ko min na, k'i b'o lamaga. Ne n'o fɔ dɔrɔn, ne bere siri de y'a bɛɛ kalan. N ye kuranɛ kalan, ka tila ka lɔnni kalan, ka tila ka jo kalan, ka tila ka suya kalan. Somankɛ bolo mana mana bɛ ka fɛn kelen ma i dɔn ko banna. Musa Jalo, i ka foli tori k'a ta k'a d'i ma i ka kalanden bolo. Dana jɛtɛ nana presa. N bɛ n fa fo, n'o ye Sule Siribe ye, k'a barika bere Siribe wololi la, ko lebu t'a la. Mɔgɔ dɔ den dɔ wolola, o tilala k'i kuma sulu. Sule Siribe, ne t'i kuma sulu diɲɛ kɔnɔ. Jean-Paul Siribe denkɛ mankan don. Alamako Siribe denkɛ mankan don. Ameriki awa dɔgɔkɛ mankan de don. Alphonse dɔgɔkɛ, Ligi dɔgɔkɛ. N balima ɲumanw, n ye min fɔ, ma min fɔ. Bɛɛ lajɛlen bonya an ka woro la, bɛɛ lajɛlen bonya an ka ji la. Ɲinan san 2021 kɔnɔ, ne ka garijɛgɛ bonda ye min, nafolo bonda ye min, miliyari bonda ye min, miliyɔn bonda ye min, etazi jɔ bonda ye min, du lɔ bonda ye min, furakɛla bonda ye min, farafinna bonda ye min, lɔnni kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ ne ye bere Siribe, ne ye fa duwawu ɲini k'a fa duwawu sɔrɔ, k'a ba duwawu ɲini k'a ba duwawu sɔrɔ. Kɔntɔrɔn wele, n bɔra ni mɔni bi, n bɔra ni bankɔrɔ 2 de k'a la sɛkuru 10 kan. Garijɛgɛ bonda ye min, mandiya bonda ye min, tɔgɔ bonda ye min. E kɔntɔrɔn, n'a y'a sɔrɔ ne diinɛ ni ŋaniya ni jogo ka ɲi, ne ye kalan kɛ k'a labila san 25 jamana nin kɔnɔ, jamana nin kɔ kan, fo ne y'a sɔrɔ n delila ka jɛnɛya kɛ, fo ne y'a sɔrɔ n delila ka wali nafolo dun, fo ne y'a sɔrɔ n dena ni ŋaniya ma ɲi, fo n'a sɔrɔ cɛ de ka jugu a bɛ kɔnɔ, fo n'a sɔrɔ muso de ka jugu a bɛ ne kɔnɔ. Ne n'o fɔ cɛ ye, cɛ ka ne ka ne to, ne ta de ye n dakan ye. Cɛ ye tɛ se, muso ye tɛ se, farafinw tɛ se, farajɛw tɛ se, yanni kan juguya ye gɛrɛnna n ka sɔn dalu la. K'o fɔ jugu ye, jugu ka tamaki b'u la. K'o fɔ moriden, moridenw ko tamaki b'u la. K'o fɔ arabu, arabu ka tamaki b'u la. Ne ko yiri min turulen don ani min falenna yɛrɛ kelen don wa? Ne de ye npɔnbɛlɛ ye, n wolola n ta kama, mɔgɔ tɛ se. E tɛ se, muso tɛ se, farafinw tɛ se, arabuw tɛ se, yanni i ka juguya i tɛ gɛrɛ n ka wusa dalu la wa? Somakɛ min ye somaya kɛ ka tila ka donsoya kɛ k'a ɲɛ sɔrɔ a bolo. Kɔntɔn nin ye n sigili kunna bɛ k'i sɔn. N bɛ n kali kan siɲɛ. Ne wololon kana bila bi la san 36. N'a y'a sɔrɔ n delila ka wali nafolo de dun, fo n'a y'a sɔrɔ n diinɛ ni ŋaniya ma ɲi, ou fo n'a sɔrɔ n jogo ma ɲi, ou fo n'a sɔrɔ n delila ka mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen de ɲagami, ou fo n'a sɔrɔ n delila ka jɛnɛya de kɛ. N'o kɛlen ma kɛ kɔntɔn i ka ne bere bɛ kɛ tele ye, tele bi bali. K'an kɛ lolo lolo bi bali. K'an kɛ karo ye, karo bi bali. Ne ne bere siribe sigilen kunna bi k'i sɔn. A b'u fa ne karamɔgɔkɛ. Di arasa karamɔgɔkɛ. Kɔrɔna Bogodugu karamɔgɔkɛ, Amadu Gɔnyiba karamɔgɔkɛ. Dadabugu ali bi sa ali sini Moribo karamɔgɔkɛ, n'o Moribo Kulubali ye. I k'a fana sɔn. Fanto Mariko ye min? Sabalibugu Fanto. Fanto Mariko ye min? Jɛnɛbu cɛ. I ka nafolo d'a ma, i ka garijɛgɛ d'a ma, ka tɔgɔ d'a ma. Espoir mugu ye min? Barcelone mugu. Mugu jara. K'i fo k'i barikada mugu. I ka bere siri bɛ kanu na. Mugu k'i garijɛgɛ sɔn k'i dakana k'i sɔn k'i sigilen sɔn k'i dalen sɔn. Dala jɛnɛ dala président. Garijɛgɛ bonda ye min? Ɲinan san 2021 kɔnɔ. Miliyɔn bonda ye min? Miliyari bonda ye min? Italie jɔ nafolo bonda ye min? Dollar bonda ye min? Jamana nin kɔnɔ, jamana nin kɔ kan, n'a y'a sɔrɔ ne diinɛ ni ŋaniya ni jogo ka ɲi. Ne de lɔnni kɛra tiɲɛ kan k'a baara tiɲɛ kan. K'o sen jɛlen k'o bolo jɛ. N b'a ɲini fɛ faragɛla farafinna. Nafolo bonda ye min? I ka nafolo bonda dayɛlɛ ne ye. N bɛ n to nin kɛnɛ kan ka kalanden fo. N'o ye waraba cɛjɔ denkɛ Mama ye. Mama yi, i tɛ yan i tɔgɔ yan nɔ dɛ. K'i fo k'i terikɛ Gabriel fo. Falajɛnka. Nka k'i tɛ fɔ k'i to k'i sisi ni minɛ. I bɛ bɔ dugu mɔbili fo ɲɛ. Ne dɔgɔkɛ ɲuman. Kɔjɛ diri ye min? I ka wula kunna kana bila fana ye. Mama ye k'i fo k'i barikada i la foli t'o de ye. I ka kalanden ni karamɔgɔya kɔnɔ. Waraba cɛjɔ dɛ fitinin ta k'e kalifa ne bere siribe ma. I dilenw ma kalan na fo bi mama i ma ko bɔ n ta la. N'o sen jɛlen k'o bolo bɛ. Malikɛntɔrɔ wala k'a nɔgɔya i ye. Malimuso wala k'a nɔgɔya i ye. Ala k'i kisi cɛjugu tɔɔrɔ ma k'i kisi musojugu tɔɔrɔ ma. Nana jɛnɛ tana bere ta k'i sɔn. K'i sigilen sɔn k'i lalen sɔn k'i ɲinalen sɔn. N'a y'a sɔrɔ n ye tiɲɛtigi ye lɔnni kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ n diinɛ ni ŋaniya ni jogo ka ɲi. Kɔntɔrɔwule ɲinan san 2021 kɔnɔ. N bɛna ba min ta k'a d'i ma. Ni ne ma ba n'a farakasi ɲini ka fɔ ne ka dalon k'a ban. Ne jugu minnu bɛna malo. Ne jugu minnu ta bɛna tiɲɛ. Ne jugu minnu bɛna gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ. Ne jugu minnu bɛna halaki. Ɲinan san 2021 kɔnɔ ne bere ti fɛ ka na kɔntɛ k'a dalon k'a ban. N bɛna ba min ta k'a d'i ma. Ne ma ba n'a farakasi ɲini ka kɔntɛ k'a dalon k'a ban. Ne bere ti fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ta. Ne ka si sɔrɔ ta. Ne ka miliyɔn sɔrɔ ta. Ne ka miliyari sɔrɔ ta. Ne ka garijɛgɛ sɔrɔ ta. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. N'a y'a sɔrɔ n ye suma tiɲɛtigi ye. Ne wolola n ba fɛ ka na bila bi la fo n'a y'a sɔrɔ n delila ka jɛnɛya kɛ. E cɛ kaliyɔrɔ tɛ suma bɛɛ la sa. Jago ka fortifɛn k'i fo k'i barikada. A cɛ bile bile. Ne kalandenw ka n labila fo n'a y'a sɔrɔ n delila ka n somaɲɔgɔn de ɲɛɲini. Fo n'a sɔrɔ soma de ka jugu a bɛɛ kɔnɔ, fo n'a sɔrɔ mori de ka jugu a bɛɛ kɔnɔ. N'o n'o fɔ cɛ ye, cɛ ka ne ka to yen ta de ye daga ye, muso ka ye ka to yen ta de ye daga ye. N bɛ sigi a kan yiri min turu la ani min falenna a yɛrɛ ma kelen tɛ dɛ. Mɔgɔ min wolola a kama ani mɔgɔ min ma wolo a kama ou bien mɔgɔ min k'a karaba k'a ɲɛɲini kelen tɛ. Mali somɔgɔw ka na mɛn, farajɛla somɔgɔw ka na mɛn, ne bere Sidibe de mankan don. N tɛ cɛ kɔrɔma tigɛ la, n tɛ muso kɔrɔma tigɛ la, n tɛ farafin kɔrɔma tigɛ la, n tɛ se cɛ ma, n tɛ se muso ma, mɛ n'i sera ma i tɛ bɔ dɛ. A cɛ ni ne bere Sidibe sigilen kunna bi k'i sɔn. Faramana Musa Jalo ka bere, Mama Tarawele terikɛ, Modibo MD Jalo ka sɔmɔkɛ préféré. Mama Tarawele bɛ yan, i ka Mama Tarawele sɔn ka nafolo d'a ma, ka garijɛgɛ d'a ma, ka masaya d'a ma, ka garijɛgɛ dayɛlɛ a ye, ka mini pilasi baw nɔgɔya a ye. Modibo MD Jalo bɛ yan, ne ka Halima terikɛ fama, i ka nafolo d'a ma, i ka garijɛgɛ d'a ma, ka masaya nɔgɔya, i ka miliyɔn d'a ma, ka tɔgɔ d'a ma, ka dɔla d'a ma. A ka badenni tolon, ka misidenni tolon, ka wuludenni tolon. Esma mugu ye min mugu. Mugu ni terikɛ bere Sidibe sigilen kunna ka jɔ a kɔtɔrɔ kunna k'a sɔn. Soma jantigi. Izu Kulubali ye min Senu Izu. Izu Kulubali. Nana jɛnɛ nana peresa k'i sɔn ka nafolo d'i ma ka garijɛgɛ d'i ma Senu Izu. Sibira Izu. Mamɛdi Tarawele ye min ne ka kalanden hɔrɔn. Gana Mamɛdi. I ka nafolo d'a ma ka garijɛgɛ d'a ma ka masaya nɔgɔya ye ka tɔgɔ d'a ma ka den caman d'a ma den musoman nɔgɔya ye. Ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma. Ka garijɛgɛ d'a ma a k'a baden tolon, k'a misiden tolon, ka wuluden tolon. Nana jɛnɛ nana peresa a bɛ ne ma su fɛ, a bɛ ne ma telekan fɛ, hali bi sa ale seli ne n'o f'i ye ten. Mun n'i fɛ ko jɛnɛ bere ye? Ala bɛ mɔgɔ faga, kɔntara bɛ mɔgɔ faga, Ala bɛ mɔgɔ ɲɛna, bɛ mɔgɔ ɲɛna, bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ, bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ. Ala bɛ mɔgɔ ko la, bɛ mɔgɔ ko la, Ala bɛ mɔgɔ halaki, bɛ mɔgɔ halaki. Ala bɛ mɔgɔ mako sa, bɛ mɔgɔ mako sa. Ala bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ, bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ. Kɔntara wuli o de y'i fɛ ko jɛnɛ bere de bɛ ye. K'a layila ka i kunna an tigi kunna k'i sɔn. I ka sutɔ ye min? Sutama ye min? Suburu ye min? Sumarifa ye min? Subere ye min? Ee, nana jɛnɛ nana bi, n'o bɛɛ lajɛlen fana kɛ, i t'a fɔ ɲɛna ko ka kɔrɔ ye wa? Aa cɛ, ne n'o f'i ye ten. Ni Yaku ka nin fɔli fɔ ne kun, a n'a ka kalanden kɔni fɔ Jack, a bɛ ne diya don n yɛrɛ la, ka n hakili dayɛlɛ basi la, ka n dahili dayɛlɛ. Jɔ fa jɔ sɔtɔ bɛ jan bolo, sɛ fagatɔ bɛ jan bolo, ba fagatɔ bɛ jan bolo, wulu fagatɔ bɛ jan bolo, misi fagatɔ bɛ jan bolo. Ko ne fɛ ko ja ne kɔtɔrɔ peut-être i tɛ sumaya la o. Ni ne sigilen kunna bi k'i sɔn ɲinan san 2021 kɔnɔ, garijɛgɛ k'a sɔrɔ, nafolo k'a sɔrɔ, tɔgɔ k'a sɔrɔ, den caman ka sɔrɔ, den musoman ka sɔrɔ, k'a nakana ka muso la kana, ka nakana ka n ka kalandenw lakana, kalanden minnu tɛ ma janfa la dɛ, k'a nakana ka n ka animateur lakana, animateur minnu tɛ ma janfa la dɛ, k'a nakana ka n teriw lakana, teri minnu tɛ ma janfa la dɛ, k'a nakana k'an sɔn, k'an sɔn, k'an sɔn, k'an sɔn, k'an sɔn fo ka kɛ sɔrɔkɔ sɔrɔkɔ ye. Sabu ko sɔnni da ye sɔrɔkɔ sɔrɔkɔ ye. Dana ni ne sigilen kunna bɛ k'i sɔn garijɛgɛ ko la, nafolo ko la, tɔgɔ ko la, dabila ko la, si ko la, kɛnɛya ko la. Nana jɛnɛ nana peresa kuru kun jama tasuma n'a yɛlɛ ma ye, a sisi bɛ ye, n'a sisi ma ye, a yɛlɛ bɛ ye. Waraba kun jama bɛ misi jabantɔ la fɔtɔ ma ɲimi sɔnni koko. Bama farama ji bɛ la sɔn jɛnjɛ ani jɛ nɛgɛ. Ne ka jeli ni Musa Kuyate ye min? Ka Musa Kuyate sɔn ka lakana ka garijɛgɛ d'a ma. Ne ka artiste Biba Sangare ye min? I ka Biba lakana ka garijɛgɛ d'a ma, ka masaya d'a ma. Ne kanumɔgɔw bɛ min furakɛ la, n kanumɔgɔw bɛ min farafin na, n kanumɔgɔw bɛ min arabu la, n kanumɔgɔw bɛ min jamana nin kɔnɔ, n kanumɔgɔw bɛ min jamana nin kɔ kan, n kanumɔgɔw bɛ min jamana nin kɔnɔ, jamana nin kɔ kan, farafinna furakɛ la. Cɛ cɛ de ye Bere Sidibe kanu Mali kɔnɔ, Mali kɔ, i k'a bɛɛ lajɛlen sɔn ka nafolo d'u ma, ka tɔgɔ d'u ma, ka garijɛgɛ sɔrɔ. Ko de tɔgɔ de ko de jamu de bari fɔ ne kɛnɛ faga jukurabali a dabarabali ko ti sɔn a dakura. E de b'i to san na ka kɛra dɔ kɔnɔ k'i to lon na ka lon dɔ kɔnɔ. A bɛ ne ma tilegan fɛ, a bɛ ne ma fitiri fɛ, a bɛ ne ma fajiri fɛ. Nana jɛnɛ nana birisa sɔli nin kɛlen kɔfɛ, hali bisa hali sini ka bɔ ni ba de, ka bɔ ni sɛ ye, k'a ta k'a d'i ma nberimasi, k'a la jɛfɛrɛnba kan, ka tila k'a la misi kan, k'a ta k'a d'i ma. Sɔli nin kɛlen kɔfɛ, garijɛgɛ sɔrɔtɔ, nafolo sɔrɔtɔ, miliyari sɔrɔtɔ, miliyɔn sɔrɔtɔ, i ta i jɔ nafolo bɛ na, du dɔ nafolo bɛ na, a fatɔ la a katɔ woro fili ko kelen, i t'a woro k'i diya ne bere i t'a kɛ bi basi ma fɛ kuma tɛ caya la. N'a sɔgɔ ni ko i y'a yira n na i ko tɔn sutura ka i biri jama du jama jama k'i biri nafolo de la ka minɛ ka di ne ma, ka biri garijɛgɛ kan ka minɛ ka di ne ma, k'i biri tɔgɔ kan ka minɛ ka di ne ma, k'i biri masaya kan ka minɛ ka di ne ma. Woro laban wɔtɔ i t'a woro k'i diya ne ta k'i biri ba i t'a sɔgɔ ni ko o bɔra wasa woro wasalen n'a wasa ka wasalen ka tɔgɔ ka wasalen ka garijɛgɛ kan a wasalen ka sitigiya ka wasalen ka masa ka sumo de i ka taa ta janba sumo de i t'a k'i ɲɛ tuguni ta k'i biri i ko k'i barika da bari fa ni kɛnɛ fa kura bari dabara le ko so ni dabara su wasa sɔrɔtɔ tɔgɔ sɔrɔtɔ dabila sɔrɔtɔ masaya sɔrɔtɔ dabila sɔrɔtɔ ko k'a ye woro la tuguni kɔba segin a kan tuguni ta k'i diya ne ta k'i biri n'a sɔrɔ woro ma taako fila kɛ k'i bɔla k'i barika da i fagajɔ ani dugu fagajɔ jofura wale ni dafara wale kolola jaba kolo jɛ tɛ fa a cɛ i ko k'i barika da k'i waleɲuman dɔn i ka masaya di ne ma ka tɔgɔ di ne ma ka dabila di ne ma ka ne sigilen sɔn ka nalen sɔn jugu o jugu jugu minnu bɛ ne la jamana nin kɔnɔ jamana nin kɔ kan jugu minnu bɛ ne la arabu la jugu minnu bɛ ne la Mali kɔnɔ jugu minnu bɛ ne la Mali kɔ kan u mana yɛlɛ moto kan moto ka kow sata u mana don mobili kɔnɔ mobili ka kow sata de fila tana maninka ta la bamanan ta la sifin ta la sijɛ ta la o laban kɛ mirimana jamana de ko fantanya ko bantanya ko nigi minɛ ka sa ni miliyɔn bɔ k'o kɔ miliyɔn kama a laban ka kɛ gɛrɛbɔ diɲɛ ko ye. K'i fo k'i barika da nin fagajɔ ani dugu fagajɔ aa cɛ o tiɲɛ ye boloma kɔrɔ kɔntɔrɔn ye boloma jugu ni kɔntɔrɔn ye.